Hotep, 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 Hotep. Débat face à face religieux sigida gale. Amekulu jamakulu fo. Bankoro fo. Bali nyine balu. Amba nyine kan senda menu senda nyina waya ko. On terminu kusigi jedo kele kono de. Ambu no jede do yu no jede ngata. Bankoro fo bali nyine balu. Kakara mo bonyo ko mo fo. Oh. Sigida gale. Oh. Ko arabu ko ku yu sigido ka on fono sigile men ka afre. Wolle buru tigara mi ga mbolo. Ni mamba so na so ayin da kuru ya kele. Ka foni denwo de yana maya ko. Ado kene ga ya ko. Obi fa do ni ba do de nona. Olu fono bi fa do ni ba do nona. An masiga soro min na ambolo. An go amba mbono no ya to ya ni no na bla. Karamo ne go kuti bona oyi ga hage ngamuno ngambona an fono to ga hage. Angasi ade. Kona zira yoro nganganya sabo ni. Ka kele di sama ka kele di tuma. Kele ndo ma ke yoro la. Ko kanga kise na ko bugane karamo to lo. Nango ba ne kana ko ba jara karamo ko ni ko ka yoro ka ja abige do ko no kibi fe ka tanu e dibira ai ko fo wina ko dibira ko te kala ndo mi ga mi fo ama fo to nyado de wuli balite amo soro awla wuli balite amulo ngana bisu so ni mi ko dode ga boba ni ko so mande fu anga o kala de ma yini ga do ka bo kala de ko banka mo ko ramo mo e touré wa me touré la ka fu mo de mori blo ko do ko o ne touré la ka fu kamo paka doko blo jama fono kera ko yani gazi ni bamange sigiledo e kramo ko etinte awo ni me makara doko o ne de gafini ngambi ga foko tami defe na kinyi ngi segile na so an sigiledo do rona memne ka ja kramo ko e kele ele safe ngwa e kele ele safe o do ayo wo du ba ya do bi wo du ba yoro na ba so itara kam bande ko ni e ngo kara mo nyere la kalanga de amo kalanga de e na kara mo ay bi fo ni wuli bali ba ko ro bi so ma ke do ha ni ma mi se gi re la fi aduro nyina ma ya ko gi ko ni bi nyede no ma fi fi ka kala ka ko do nyedo de ngani bi nyere no fe ki ga do de ko nyebe ma se be wa se be ni ren de ni aba nyebe ma se be e akra mo ga yoro ga ja ibi hawani hada man toide isi mbolu se na ga ta ka jo ma ko ago ba mange wala ngo gram ko ka bene ga nyele ma ga jo ma ko ju awo jate akuma de mere awo ngo gram ko amase ka kalamo boy i jodoro ka Egypt pyramid nun lo jamane ni de la ko jaya akwa ba ko kala sira chama ngiru lo jaga nya ko lo de gi nyete wora do dale na o se boro ya ako pa ya ko fa modo de mugu ci anduna fa modo ya ko bo ai wora mi ga mi kuma ne fe ne bi fe ko de finira nete fa ma ke ka para do fa yo ako ci wodi bo wora mi ga kuma de ore dale vle de ma ga ga hali sini ko jara ga ko ngoti oh ngu kuma na yande uko ne ga bene ga family ma ne ma fonda nyeknyede jango ne mi ga mi fone na ngo ga bene ga family la uko na nya ga mina domina na fregira domina
ni ɲɛnabɔ cogo ma sɔrɔ a la ko an kɔni k'an jɔ kelen kan k'a fɔ ko anw de tun ye ko tigiw ye ko anw de dalen filɛ i m'a ye aw ka ba y'o ta k'a kelen tɛ an bɛɛ de don n ko an bɛɛ de don a ko bamanankɛ ko kɛlɛ bɛ sanfɛ dɛ n ko karamɔgɔ an y'a sɔrɔ aw yɛrɛ de la dɛ an y'a sɔrɔ aw yɛrɛ de senkɔrɔ karamɔgɔ n'i y'a sama ka taa n'i b'i yen ban fɔlɔ dɛ i bɛ taa aw n'anw ka ba ta ye fereke yɔrɔ ye a ka jan ni nin bɛɛ lajɛlen ye awɔ n ko n ka karamɔgɔ ka bɛn anw kalandenw kɔni ka ɲɛ yeli ma an ye danfɛn ye nka ani fini ma da an ma da kana so jɔlen sɔrɔ an ɲɛ yan ayi o ka ba bɛɛ lajɛlen ye dɔ de an ni fini ma da an ma da kana so jɔlen sɔrɔ an ɲɛ yan nka karamɔgɔ k'a kɔnɔ ka don n k'u k'a kɔnɔ ka don o lugumani ye caman suguba koyi i ma arabu ni jifu ye boli la nɔfɛ karamɔgɔ lugumani n'o k'a ye caman suguba o kumana dɔɔni ka yɔrɔ ka jɔ yɔrɔ caman a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ gɛrɛgiw nan'u to de la bingali jalen kɔfɛ nafolo sɔrɔlen farafinna yan sa ka sɔrɔ k'u kunfa ka gɛrɛgila makɛ ala dɔ bɛ tɔw bɛɛ bolo masakɛw ka ji ala bɛ yen ji wari bɛ sara olu ye fiɲɛ ala bɛ yen fiɲɛ wari bɛ sara olu ye bingalikɛlaw fana bɔra u ka bingali la ka na u bɛ fɛ ka na dugu ta otage la olu nana dɔrɔn ko bɔn olu taara u ye ala min sɔrɔ afiriki ka na n'a ye ko ala de tɔgɔ ye ko alifu laami ara n'an ka dogolen kɔni ala min b'a sanfɛ kuma banna ye de kuma dɔ la u b'a fara kan kuma dɔ la u b'a fɔ a la an n'olu tɛ k'an kan d'olu ma olu nana sɔrɔ minnu bolo olu ɲininkara de ko hadama kɔrɔ u ko lɔm aw y'a ka diinɛ dilan minnu ka bulon kɔnɔ olu ɲininkara ko hadama kɔrɔ u ko lɔm n'aw nan'o kɛ cɛ ye ka muso bɔ galagara k'o muso ye ka denw d'o ma denw ka ɲɔgɔn furu ka munumunu ka n'a ye ko baara kɛcogo man ɲa k'o denw ka furu bɔ ɲɔgɔn ma karamɔgɔ ka tila ka n'a jɔ k'o de ye ji ni bɔgɔ ni tasuma ni fiɲɛ ni tigi ye ko aw ni diɲɛ ka bɛn o kan bɛn bɛ se ka k'a kan cogo da aw ka hadamaden cogo aw y'a sɔrɔ diinɛ minnu tɛmɛna ɲɛnamaya kɔnɔ olu m'a ɲɛ a y'o de ɲɛɲini bali fo ka taa se simɛri o karamɔgɔ kan n'a sera Ejipti k'i b'a dɔn an n'olu bɛ ɲɔgɔn bila yen o bingalikɛlaw ko danbaga min b'aw bolo k'o ye mun da ko nafolo danbaga o kama n ko n karamɔgɔ ma n ko kabi wahabiyadenw ko Bamakɔ don min na ko ala n'a ka kira dɔrɔn de b'a ɲɛ dɔn anw ko ma n ko ayi o ma se ɲɛfɔli caman ma k'u ka taa n ka so k'an ka maa b'o dɔn alifu laami ara nafolo ala iyaka na'budu iyaka nasta'in farale aka ko nga bada ni gido do ku kana tara mo da holo ala ko gire ko ko fenda do kram wa nyefo mandi anyefo mandi nganye do de to mo no fe kam wa ngangu to no bo nyana maye ngono koy ngangu arabu ye bi ye sigi dɛ ko maaw de ma sɔmi sɔrɔ joona ko sinɔ ko arabu ye bi ye sigi k'a fɔ ko don min na u ye dali fɔ ka bɔ Adamu ni Hawa min na o bɛna kɛ maloya ye diɲɛ dɔnni kɛnɛ kan o bɛna kɛ maloya ye diɲɛ ɲɛfɔli kɛnɛ kan o tuma k'u denw k'o bila k'u yɛrɛ ye kɔntakiti wɛrɛ sɔrɔ ni ala ye k'a sɔrɔ n'u ma tɛmɛ ni Hawa ni Adama ye karamɔgɔ u b'a fɔ cogo min na dɔnni kɛnɛ kan Mamadu ko n'a kɛra fɛn o fɛn ye ɲɛnamaya ko nin suran kelen nin ma sɛbɛn Mamadu ɲɛna ka don pewu ko jikoden a ma sɛbɛn Mamadu ɲɛna o arabu ka fɛɛrɛ kura dɔn o bɛ kuma in kɔnɔ u b'a dɔn k'an b'a dɔn anw yɛrɛ fana b'a dɔn k'u b'a dɔn kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ a ka sɔn dɔrɔn a ka taa n ko n'an sera yen n ko ɲɛ bɛ n denw bolo la maakɔrɔw bolo kɔnɔ ka n denw bolo kɔrɔta k'u kana n denw bɔ k'u dun dun wɛrɛw ma k'u kun da u kan ayi k'u kana kɛ
Ko robe ne do goy. Mo de muta furuna fulo. Ko ci chama ta du o man ta du. Kram ko ngo man ta du kene nga ta. Katla ka do ke nga che. Ne ko roge ko te Sherifu Musman madana haidara. Ko do ba do ngata ko fe. Ko do ba do ngata nyefe. Je de ko ngo ma ya ko ni ba do ga yoro ga janyo na ka sura bella mo na ko kele. Ngo on yere ga kram ko ba iba soro on ye tibigi do nga dubura ci ko na ngara mo ko na tibigi do de ko ka soro ga wuli de ga sigareti uni fo be fi ga bu bulu ga ma ya sira wareta bo ke bo anyoro ka jane mo so la hala du be gele o ma ngara mo fi leni ga mi sa no fe sa ta anya dad ngo anya dad ba ko ga tembe ango ba kele ga na boara so ba ne adu ga bi ko e ga ay jela mu fo ngoye jela mu fo li ay do bo ko ci de la afọ nye kumune de tuli kunjo amoge wo iye kera ke du kuno kara iye bone ke du kuno kara sunu ko de ba ka juru to e mana fe o fe de ki masu na shegine musala musa na zo ya dore la fo ta se ke ngwani duru ni shi masu ya mamadula e ke be ke mamadula ya ke suru na de wi shi be do wuru bi okara mo ebe fika suru nyamina ebi tadoma ofuna me fika suru nyamina oba doma obebe fika suru nyamina obitado ngode uva ala ay karamo ko ni go doma ga bi safe karamo ga foma kumita kile fa ira nga dem so na ko yembo de ango mi ba la bara aflen ay allo jabani ay minge kulu akana do akramu mingira ankoro ni mande moro apate bota ka jo jalaki bawla yana ka boko tubabu ka colonisation de yafa yiri go yana ka boka boko tubabu ka colonisation de yafa yiri de aw mande mori folo de kanga boka mande ngawi yafa yiri daka aye min seuma anyeba kieni na nye doni kene ka bi min tise ka so kangu musa ni bit mi mabla kata kaba noko la wolo fi dew na atanga bom ngoni bit ma soro wolo fi demi ga dugo golo che fara ka ti jo no ayola wa chet manga yini mande mora ama kinyeni no halibi ama sobi halibi ama famu halibi ko yoro ka jango aw ba do ko ba do ko o misali bera so ko mi constitution amiga kuma constitution keneka bi minu yera sigira tabali ka jamana do nga ko ni karsa on kota an wa dugu be ko ti o che gere o sigira ka kuma mu e bo che kele do iba se be baka kele do o nga o ye mi to ko ni o bi ke la bara o ta Khalibi mo Khalibi ma fanga yi galera ma yi ba galera tukude tramo akodo de flay ko ron yede ali fengelente ambet lemi kono bibu ay kemeni tanduru na isafe miniti de da ko ba se ke da ko kramo baba moroti kuzi famina rijute nyama ya be minu ngulu kono yu kuzi kramo ni duwo we ye nyirama ya kono olu mo ga we duwo minke ko ma be se ga fo ko o de ya bira oga o duwo misali bi tabi mo ko bi ta on yire fe mo de ko min jerusalem ka ko mo se ka hadiya babo ko anyi ngara ko abi mu de ko ale ka ci
bemba ko mo mo na manye mori hagili na ku ya ke yele ko ngosuma nguru kande boro bi kante Solomani bora o sumanguru kante de aye min yini asorola wa masoro amba fo ka asoro ko masage tiye do ate kala do ate rasulu ay ani sugulo yi bolo wula ka bugu ko do ko kale talida ni mami ngo mo nu te fe nyodara lu te sanga karamo lu to de lu minat le gana ayo lu to yanga kadaka manju sira di wati sira karamo mamande aka kuma metu lu findo munu ngo ku se da me u be mo si sira di wati nu ma kuma jara ubina kuma goya de rata manju mande mori bi kuma nedo mande mori de bi dugu ci kuma fo ngake dugu de on sigle ngina iba flet no ne ga so mande mori ba tani flan ado wuli le fli ko gwa do wuli le fli ko fere kura me mu bule ya me ko silame muso o manga ye chrétien ku silame muso manga furu yahudiya kema silame muso kono manga furu soma kema wa silame muso manga kafiri kema ayo ni ye kuma loja wahabia ka kono wa myoga sigi philip ma kono iba afamu o yorola uye soma bo kafiri ala ga bo na ye ni la au nan ka ama yanga kuma bambala je ambe kafiru ta to ko ma au soma ko ta to o te soma demisenu ndege ka e dawa ngomba do e demisenu ndege ka e suno halo ta ngam Allah o to banda o te se la gwa te se ko la o de age se be la o te soma ga amna ngi faida ala tigele am obuga soma mun ndege bolo do ngubolo do ira kura chabanti wari fo wari yini daw yere to nan klara de gaje go alifu alami araga dewu wari ala dewu ala min tay wari ala o jera de o dewu de do o fero bu bulo ngiye ko na sera war ko attention kafo marge ga nyaade ngoche ko ba ko kusra ga baba muro melege yoro kele na yede do gaw sera le madobna ale ya nyefu nyana ya o dimi bura gaw tumu mago ndoko maso ngale kele o do fu mago nyale ko fe kale mo de ko su mali ngono we bela jele jole de kala mo ni hadisa de ko idita se ka go kurane kono hayate ni jega jega ngoro ya bari yoro jande on den dam na ngoro barawni segu wala barawni wa yele mago chamante de mfa fade aba mfa ofno fa kangu musaka do hote bagar dega do hote bure malenga blo ngoro nate antita yoro wore yankoro de yankoro ya nínú wuli naga jama kuna ko u ka diinɛ na bɛ bɛn kama na bɛ sigi kama na bɛ jɛga fɔ kama na bɛ fɛn o fɛn kama ayiwa n ko na kɛ aw kɔsanna mɔgɔw ka diinɛ kura ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni minnu bɛ 50 ni 40 sanfɛ an caman y'a sɔrɔ an ka ba tun b'a ye yɔrɔ min na n ko an denmisɛnninw y'a sɛgɛsɛgɛ ba nɔfɛ anw y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko mana bɛn kama a mana keleya kama nka dɔ la maa b'i kɔnɔna kan mɛ ni maa min bɛ se k'a sama ka se fɔ nɛrɛ kɔrɔ ka cɛkɔrɔba ɲininka dɛ e m'a faamu wa a m'a fɔ k'a muso de ko ye k'a ko k'a ka jɔ muso de
ɲɛnamaya in tɔ kɛra jɔnya in de kɔnɔ sa wa ka da ka taa yɔrɔ in ma sɔrɔ bilen ko in dilanna ale ma se ka danama sɔrɔ a b'a kalifa min na k'o kɔ don bilen a kɔni tora ko in dala muso in tora a bolo nka a y'o de fɔ den ninnu fana ye wa a m'o f'u ye hakilima de bɛ n'i yɛrɛ ɲininka sisan den ninnu u y'u bɛɛ na sira bɔ wa komi ne yɛrɛ ni mɔdenw bolo la ne ko k'u kana u bɛɛ na sira bɔ ka d'a kan i ye namara min dilan ka tɛmɛ nin bolo e yɛrɛ fana b'a dɔn ne tɛna wele o la ne ko n bɛ yɔrɔ ɲini o kuma yɛrɛ tɛ fɔ Mali dugukolo yɔrɔ min ko ne na ne taara fɔ Minɛdugu f'a fɔ ko ye ne y'a to nka ayi i taalen kɔfɛ i denkɛ la ko la sɛ tɛ b'a faga i ka so sɛ naji nɔfɛ caman fɔra dɛ an ye caman mɛn manden surakata minnu maliki jeliw fana ye caman fara kan anw ko yɔrɔ kɔni kɔni aw bɛɛ sago ye nin ko dilanna anw ɲɛna nin y'an ka maa lajiginnen de ye nin dilanna anw ɲɛna n ko nin y'an sɔrɔ yan nin y'an sɔrɔ an ye kunbajan yɛrɛ kɛ dugu la wa n ko dɔgɔnin n bɛna min f'i ɲɛna i k'o labɛn i kana siga o ma fiyewu k'a ɲininka n'a y'i ci a la faso ni bulondaw bɛ kɛ k'a bɛna ɲɔrɔ don min na k'a nana sɔrɔ selibali du kelen tɛ ɲɔrɔ k'a fɔ ko nin ye karisa ka du o du tun tɛ ɲɔrɔ a m'a fɔ a da fɛ dɛ an ko ɲɔrɔ dugu kɔnɔ karamɔgɔ kabako t'o ye dɛ bɔ kabako t'o ye dɛ anw yɛrɛ min fana ka dunan don ka cɛ anw min ka dunan n'i ko an ka kuma kuranɛ kɔnɔ a tɛ sɔn a yɛrɛ ma an tɛ filan yɔrɔ nka u ko min ma ko kabako ne ka woro de la ko de don dɛ ne ko b'o dɔn a y'o de lamaga bɛɛ lajɛlen dala misiriw bɛ yen ale ma fila kɛ a y'i tigɛ ka bɔ jama na dɛ ka d'a kan nunjuru saba b'a kelen bolo hali ni kelen tigɛra kɔnɔ ale fila b'a kelen a y'o de kan bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan ko dɔwɛrɛ tɛ jɔnlabila de kɛlen don nansaraw ye k'a labila an minnu labilala ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ Mali fan wɛrɛw ni Afrique de l'Ouest fan wɛrɛw la sa ni labila y'an sɔrɔ o maraw kɔnɔ dɔw yɛrɛ tɛ taa yɔrɔ jɔnjɔn dɔw yɛrɛ la fɔlɔ k'o ma ɲɛma jɔ k'a se o ma olu bɛ ka san dama dama minnu kɛ sɛnɛ na u ni dugukolotigiw labilalen u ka dugukolo kan n'olu de ti ka bɛn i taara i yɛrɛ kɛ o ko ɲɛnabɔba ye ni tubabu kɔmanda maa ka lafɛ fa ni e de bɛ jɛ k'o tubabu kɔmanda yi n'o maa ninnu yɛrɛ suwasi a kɛra den ka yɛlɛ ani tubabu kɔmanda yɛrɛ bɛ sigi jama bɛ bɔ fo muso kɔnɔ ka na nɔfɛ u b'a gara den ka yɛlɛ ayiwa n ko an ye wari ɲini an ka jago kɛ an ka taa an ka sɔrɔ ayiwa karamɔgɔ an bɛ min kan nin an y'a f'i ye dɛ awɔ janiya in don karamɔgɔ an yɛrɛ fana ka sɛgɛsɛgɛli la n ko an ka maakɔrɔba ninnu bɛ k'an mago sa dɔrɔn surakaw bɛ ka na fɛnw minɛ yan dɔrɔn k'u ye hinɛ bɔnnaw y'a ta ye n ko cɛ n ko k'a tɔ ka segura nin ko ninnu na sa karamɔgɔ dɔgɔkun min dar'o kan ko in yɛrɛ daminɛ n'o don nka o y'a sɔrɔ a ŋunu bɛ marakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ ka nin min fɔ karamɔgɔ ka wele a ka sigi donna ni dɔɔni min b'a da a ye nin dɔɔni bɔ yɔrɔ min na nka karamɔgɔba fɛn o fɛn mana wele ni marakaw n'o ye ɲɔgɔn ye bulon kɔnɔ u b'a fɔ ayiwa kuranɛ kɔnɔ kumaw ferekelen don dɛ karamɔgɔkɛ y'a fɔ cogo min na k'a fɔ karamɔgɔkɛ y'a fɔ cogo min na sɔsɔ ka gɛlɛn dɛ u b'a fɔ e ko ten ko ne kɔni ko ten diinɛ kuma don a y'a ta to a bolo a ka tɛmɛ n'a ta ye karamɔgɔbaw yɛrɛ ye maaw lasira ɲɛ a ka du kɛ jagaminɛ yɔrɔ ye a bɛ doni ka na d'ale ma karamɔgɔbaw bɛ ka maaw sira marise bɛ ka sɔrɔ cogo min a bɛ minɛ kalo wara a
bɛ fɔ kɛnɛ kan juma dɔw fana ma se maaw taalen kɔ juma na n'a ka jamakulu bɛ taa mankan wuli ko de nalen bɛ cɛya bɛɛ sirannen dɔn cɛ kɔni dunun teliyara dɛ sɔgɔma cɛ kɔni dunun teliyara dɛ non ko nin nana kama non ko nin ye nan kama dɔ ye i jɔ an ka ko don joona a ko k'e m'a fɔ a ko ne ka mɔgɔ tigɛ e kana taa dɛ na yan i ye n dɛmɛ ko caman na nka an bɛna jɛ ka aw bɛɛ don a ko sara ka kɛ na yan o ko cogo di a ko ne ka mɔgɔ tigɛ ne ka teri kɛ karisa maraka a b'a ka den d'u ma i b'a furu ya dɔn a bɛ komi dɔgɔkɛ ale tun bɛ marakaw fɛ yen ale ma foyi mɛn marakaw ka kan na ko fo ndiŋamu daari an k'an mɔkɛ ma k'o fɔ a b'o ti ɲɛfɔ bɛɛ a b'a kɛ m'o ɲɛfɔ bɛɛ dɛ o ndiŋamu ko de tolen filɛ ale la o ye dɔ d'a ma nka sɔmile n'a bɛ ka yɔrɔ ɲini ta fo fiɲɛ bɛ dugu yɛrɛ yɔrɔ fo ale ta n'a taalen de sɔrɔ karamɔgɔ ndɔma don sa n ko ne ko n ko n'a nin ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ o don ne b'a fɔ a ma n ko cɛbakɔrɔ k'i bɛ taa min o kana sɔn ni ma sa i bɛ kɔlɔlɔ dilan k'a bila maaw da la ka tila ka wuli k'i kɔ don n'i bɛ kɔlɔlɔ dilan k'a bila maaw da la ka tila ka wuli k'i kɔ don a ko don fɔlɔ min na ko a filɛ ka juma min seli jɔko 2 ko ni cɛ min sera k'a bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a ye k'ale bɛ seli a tɛ yen n ko a tɛ yen e ni hadisa ka s'a ma wi ni hadisa ka s'a ma o tuma a tɛ fɛ ka Seku Amadu Tijani ladege wa e tɛ Seku Amadu Tijani sigi cogo dɔn wa Fasu wa n ko Seku Amadu fana Tijani fana bɔra fɔlɔ kɔnɔ ka na an ka cɛ wa dɔw bɛ k'a fɔ tuma min na ko Gawada a ma kalan a tɛ ko dɔn ninnu bɛ retard la an ka cɛ a nana dabiri cɛw da la hali Mamadu Diko m'o ɲɔgɔn cɛ arabu tun bɛ ɲaamɛw de ta maa ba yiri kan ko an ka taa maa min bɛ ka nin fɔ ɲɛkɔrɔ an ka taa nin kun bɔ a k'a dala nin k'a firiyara nin donna yan nin bɔra yan a b'a ka ɲaamɛw doni ka n'a da ka dugu da la ko n'a wulila k'a jɔ a ma karamɔgɔ a b'a la dɔn kɔni an b'o dɔn kuranɛ y'a kumakan ye o siga t'a la n'o siga doni la i k'a firiyara i bɛ dɔ dɔ kuranɛ na ayi n b'o dɔ fɔ fɔcogo 7 n b'o dɔn karamɔgɔ Moro Hayidara ka kalanden de ye ɲɛko i b'a dɔn i yɛrɛ k'a woloma i k'a lajɛ tan i k'a woloma i k'a lajɛ tan i m'a bin a b'a fɔ ko kira lasana yɛlɛ kɛ i m'a sogolo ɲɔgɔn kan ka cɛ ni ka Musa Tua bɔ i da yɔrɔ o yɔrɔ ka Sufi Burahima Tua bɔ i da yɔrɔ o yɔrɔ a b'a fɔ k'o to yen Isa ko ten bɔra tɔ bɛɛ bɔra ale mago bɛ Musa saa min bɛ kira ni Musa cɛ i bɛ dɔ kala i b'a fɔ k'i bɛ dɔ kala o Ala min sera ka Musa ni kira yira ale ko Ala de y'ale ni kira yira bolo wurudi bɛ ale bolo ani bolo o kuma i bɛ fɛ ka Ala de sɔsɔ wa i nalen b'ale de sɔsɔ ko b'a ka ɲaamɛ na fɔra doni dugu ale bɛ to a bolo dugu bonyana dugu fara a ye bandiw fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka taa Seku Amadu Tijani k'i bɛ se k'o sɔsɔ wa i b'a fɔ ayiwa karamɔgɔ cɛ de ma se ka sɔrɔ a kɛra komi wabiyaw ka banburu tile cɛ de ma sɔrɔ pewu min sera ka a fara ɲɔgɔn kan bɛɛ b'i ta fɔ i ka bulon de kɔnɔ foro sira la koroɲɔ sigilen i ni denw ni mɔdenw bɛɛ b'i ta fɔ kuranɛ de kunna i ka foro la mɛ cɛ tɛ farinya kana ɲininka k'a sɔrɔ kabako yɛrɛ ye min ye ni marakaw fana t'o kalama marakaw t'a kalama ko anw ka karamɔgɔkɛ tɛ maa kalannen a ye karamɔgɔ kuranɛ kɔnɔna tɔmɔtɔmɔ de ye komi bamanan n'a ɲɔgɔn
cogo min na dɛ o ɲɔgɔnna don tɛ nka maa kalannen tɛ nka a ye barakaw papa karamɔgɔ a ye kɛnɛ minɛ a ye giriman fara ɲɔgɔn nka min nana kɛ ale ka kɔnɔnaganko ye dɔ fɔ de don k'a b'a nɔfɛ k'a lajɛ an bɛ k'a lajɛ ale y'i da o suma k'o duguma jɛ ale n'a denkɛ min tun bɛ taa lapin du tubabuw fɛ yen o fana de nana wuli ka cɛ ko ɲɛ tana wɛrɛ t'a la an ko cɛ aw ka ko laban min ni Amérique ni Saudiya ka serege Amérique bɛ pédo fɛ Saudiya olu ye ten Irisila tɛ pédo fɛ Iran b'o fɛ olu fana ye teri olu ka ko bon n'i ye aw fana tɛ i bɛ se k'u bɔ ɲɔgɔn na cogo di karamɔgɔ denkɛ in bɔra ni sira min ye ayiwa a fana y'a ta in tɔnɔbɔ dɛ ka d'a kan o ni ko nansara ko barabilanfoli bɛnna a y'a ta in tɔnɔbɔ ani nansaraw kɔni ye ko tɔ labanw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ hakili ma ga i kamana dɛ nka anw b'a fɔ n ko n'a kɛra ko min ye nansaraw de bɛ k'a tɔnɔbɔ bi ale yɛrɛ ni u bɛ nin bɛɛ lajɛlen na u ma se k'o yɔrɔnin o de fɔ waati sera fo an k'o fɔ an ka maakɔrɔ ye an ka maakɔrɔ n'o kɛlɛ cɛfarin don ko kɛlɛ cɛfarin don cɛ kana siga ara dɛ anw fa kɛlɛ cɛfarin nka fɛn dɔ bɛ a k'a kɔnɔ k'a b'a fɛ sɔn bɛ fɛnw na ko n'a bɔra olu kalama ka sɔmi sɔrɔ olu la ale bɛ se ka min ɲɛnabɔ bi ko n'i ye arabu ala kɛ i ye fɛn ye mali kɔnɔ ba tɛ se ko ka d'a kan ka bɛn anw kalandenw ka ɲɛ yeli ma o fili kɔrɔ nin ye diɲɛ kɛnɛ jɛ mɔkɛ ni nansaraw tun ka di den y'u kɛlɛ mɔden ni nansaraw kuma in jaabi y'o de ye mɔkɛ ni nansaraw tun ka di denkɛ y'u kɛlɛ nka mɔden ni nansaraw ka di o dɔ bɛna fɔ k'i sɛbɛ yiri ye yɔrɔ jumɛn i bɛ ne fana ɲininka est ce que ne bɛna min yɛrɛ fana fɔ a bɛ ka fɔ ka fili min ma est ce que ale yɛrɛ fana ka dɔɔnin sera ɲininkali fana tobi bi ka da mun kan karamɔgɔ ka fɛn dɔ bɛ fɔ maa ye ta tɛ dɛ dɔw tɛ o karamɔgɔ dɛ e ma baba moro tile ye dɛ baba moro ka président ma kɛ ɲɛna koyi ne yɛrɛ fana tun tɛ yen nka karamɔgɔ a lakalila anw ɲɛna cogo min na n'anw y'a kɛ filimu ye k'a don kasiyɛti kɔnɔ k'a bila i b'a dɔn k'an b'an yɛrɛ ye fa n'i b'a dɔn k'an b'an yɛrɛ ye fa a ɲagaminen don an ɲɛ bɛ kow tiɲɛ na nka a bɛ fɔ cogo di baba moro nalen u ye min kɛ i bɛ k'a la dɛ u tun bɛ fɛ k'o de ɲɔgɔn kɛ baba moro la baba moro ninnu a kɛ olu se tun ka kala diinɛ bɛɛ ma olu k'an faw aw ka bɔ ni kɛlɛ wɛrɛ a ka jɔ an ka bɔ ni kɛlɛ wɛrɛ dakun feere kelen ka ca bɛɛ k'a minɛ dakun bɛɛ a y'an to yan o ko habada an fa ka cɛfarinya ma dɔn an fa waleɲuman ma dɔn an fa bonya ma dɔn ministère ma da an fa ma foyi ɲɛmɔgɔya ma da an fa ma mɔgɔw ko diinɛ ko o fa don wa n'i y'anw ka tiɲɛ ye n'an b'i kun cɛ an tɛ farala la b'u farala la cɛbakɔrɔ kɛlen ko ka izini kɔnɔntɔn jɔ o bɔra ni dɔ ye a ko yera ni fa min ye hali sini anw t'a tiɲɛ dɔn dɛ tiɲɛ don ko moro yɛrɛ ye kuma in fɔ wa nka mɔgɔ bɛ se k'a fɔ moro y'a fɔ ka da an mɔkɛ ka ɲɛfɔli kan awɔ kira bɛ taa mɔkɛ fɛ don min na ko yan'u ka akɔriw signé yan'u ka bɛnkan ta u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i kale i ka ta an mɔkɛ ko a ko k'a dɔ b'a da misiri kɔnɔ yen a t'a fɔ a denw ye k'u k'o dabila o ye maloya kuma de ye dɛ u wolofinya dɔgɔya de ko fɔ a ko o ye jumɛn ye nka an mɔkɛ t'a kalama ko jaa o ye kira yɛrɛ ka haya kura jiginnen de ye ka moro kɛlɛ ale y'o kuma min kɛ alege jaa o de ye kira sɔgɔ fo ka taa buru bɔ a kɔrɔ a ma bɛn
kiraw ne ya jense minibaru ko fe fa nga burusi ko no ma ka ja mu boni aywa morbo ko ne bidda abe danga minati sa ka mina che ko rabaw de fa am so ko rabaw fa ka jemzo ni muso mizo ngenga jamana bla demizonu ndo aka kalaro dine ko te kalamino ala ko te kalamino banga baga ko te kalamino dambe te kalamino ya be chegata muro tabbe ge juma tabbe ge de fambayi iku fle tafa wo ko wo yele ma ko mo ya soro tunu na muro wo male de bi yele ma ko mo na wan fado ateli anno kay ateli anno kay male de bi yele ma ya no ku kusi ya fe salamu alaikum shi ya plana ya soro du ay wa biya ke ga salamu mana teliya cigo cigo imana kala ya cigo cigo ay iga salamu ga teliya ni buwage wahabiya misiri juma sillaw ye salamu fangele o ka soro iburo bi karamo ite dugo masayo eta ba ko gudu muro kama ngo wa biya mo ta do karamo ko ari chorba sigirado mina bloko no chorba ga bloko chorba ko min ba buloni ami ga min jeze bale ba kuma ro do ako menga ko funa ya jume tu ko mi ga me mo da ko moro ko ko amina jamana tlaf ko ko tlaf lage kane klabi ko akeme ga kuma intaka blambina do ko ya dine kuma de o be dine den na ko to kan ko dine den na fa ni kelege brebe dine bulu o dine de ga kelege bre ga o te fato kelege bre ko so nya ki foito ka be mumo abu ga fo mo ko muro ko abna choro bawo de fa ko bawo ka demsanu ndo kala na dine ko te kala o mo wonu me dine ko do bina ne ka kasoro aw sigilen flanga bugu do la nga ko ko da aw ye kuma ye mi aw ye kuma ye mi ano che ka ja iba fo jege jala no che ka ale go chugodi akwa nya ke mi muro ko abi jama class saba kile min bisa o ye faso zode ko hala mi yorom na bi ga je faso zode sa ta gawa jama fa bana ko wa ko faso zode faso fugaru mi se de ko la ba ga ko la ni faso kanu do minu ngo ku be faso de saola ko to lu saola olu de bu faso saola ale no olu de na je ga faso ba egomi ayre a do fro kwa ka nga do no de la kangu musantara ni bide no lu no soro do ka university to jo e nya to wa to ro ma so ko mali de ra ka premier e kai ke nyebe nyina abi gomi am fana ankara mo felite fo e boye ay milliard min do baje ni wila not yo ke ka université jo ko vara do ko sa ko ami ga fe o fe nyi karamo yi kana sigara bit ba so rajo e ko ko ga so au kan da fa kama jama'a ta ga misiru la kama ay ga ne kuma do jamana de ko bolo o bi ga jamana de chama fuwar ya ka jigida au fa asoro muro ka kuma koroto muro ka kuma ni koro o bi bara bi o bi bara muro nyana muro te dugukolo ka do bina o bi na bara so karamo way kana do re do imunu de sila dro kala dam de so jafa imunu do ray ka bo ni de wo de bi ma ko tulo na ko do ga se ko se ay kana mo ni ka to ay hamnu ma fa ko tulo na ko de ko nga ni bina dina de ko nda ko tulo na ko de
karamo wande simeri sa ngande simeri ko ma bin sisolite mina ataka avion mondial utaka taji aka taji ko abiga kuma do mak awolo fi yonda ko aljina min fora yana ni jardin dede ni ko to de be dugukolo de sanfe min ma bin ba folo hada madlana min kono ye hawa dilana min afle bagdadi ay ta loje karamo antuna nyo fa mu mina aka yala yoro mi fa na mu no so akara mu ko am ngaramo ko ni nguru ni ne na kore ambedela e bora yorom na e bodo neki mangone bora yorom na ne ba do fo ka tabla soni alberika do di kay benye do ko sai na chaba na yo ando do counte ke ni do ila mado na ko chama na look at basi obibe ni kara ko mo baye e ka na balama yini o kirafe obibe amoye basi e modeu una na ti haga do ma be mi yere no fe jamana ko no bile anta do o de bamba mai ma no anga ma ko matati ira ki mo de lo jabi bi ka min ke faso kono mininde ni keli ka mininde ni keli maka o ira ki ko do ko kata uye minge chama miga nyina ko de wakabanga nyele ubi fe ka siga ka de wo ubi uye minge ubi fe ko de mali kono ko we si na ta nyemo mo mo ukateme anga do ko tsorba ya ka juman kunun jugumo de ya fa nyina fe halla man nyugo nyana ma ya kono anya fa le na yem balanda unye okuma iye fere kele mi ke kunu iyanke laluma de ka tla ko kele kan o de do kra kono ka du go otani iri ki ko de kono de ka de fa bi yele de ibe mi no bulo irani o oluge dobulo saudi o fro me dobulo iga kira joseph la ba ke o puro de bu kan kama nye do ni kene ka bi aba mi na ngwa dabada la ni ba se kene ka bi ka ke go we for afro cloud mo nga na so iga wuli ka amba de bi se ka ko e ka wuli bari bedabla amba de bi se ka ko ke sa chop di ba kala ta ko ba ko na ga gri mo ma fi ma ko pando ko ki kana to kwa ko fenti je ko kwa ko de bo ki kana to aka bo ko bo fenti je ko ni wante kwa ko de bo ne kra mo ko shi be kuma na ko bai o che mo ko ni de kadaga fulota ya ngono naga angongo ansige me brusi ko ngo de nage ame information so tar la nges ge mo ko fa ni amoro bi jugo ke ni ta la ga ko beta mo ta ko to ni wani no ko nyere do wate fragrance rata ba aka se chekoro ba yo mo gema aka ni kwa mo de do na ku de tara na do tramo tu abu mo ko andara sie o te tu ai se gra nu gamba tu abu mo se de malien de sere kasi ka daro ko nta agama chemo go ko chemo go
kwale na fere ka tata sa ale tise ka da no ko na bi ka da amogani munu njera olu ye mo ge olu du be kira de olu du ba dine kira de joro la mulla olu ya le mo ge ale ni minu yɛrɛ fana jɛra o bɛ jɛ don min na a kɛmɛ ni mugan caman y'i kalan a ka danaya fɛnw de la koyi min y'i kalan a ka diinɛ na o y'i kalan a ka kuranɛ na o y'i kalan a ka bibuli la o y'u kalan n'u ka danaya fɛnw de ale cɛkɔrɔ fana y'a kalan kuma ye cogo min tɛ ala kelen dɔrɔn ka d'a kan ale nana taabolo min y'o ko la ale nana faamuyali min sɔrɔ o ko la n'o tiɲɛ kɔni ye nin ye ale tun ye ka d'a kan ale se ka da fɛn na ɲɛnamaya kɔnɔ k'ale bɛ sigi tulonko la i komi ale ni minnu jɛra olu y'u tulon kɛ cogo min ale mɔkɛ fana ni minnu min jɛra o fana y'i tulon kɛ ale mɔkɛ k'ale tɛ se ka da o ko la wa balimakɛ balimamuso i tɛ min kalama ne tɛ tɔw dɔn dɛ ne ko cɛkɔrɔ jo bɛ kɛlɛ la dɛ cɛkɔrɔ jo bɛ min fana yara kojugu ye n karamɔgɔ ko marakala belebele fila tɛ dɛ n ko fila tɛ bɛɛ lajɛlen b'a tɔgɔ dɔn ale de don n ko ale de don u ye misiri kanku minɛ ni baba moro ka nin kuma ye ka tɛlɛ ka baba moro bi jogo ma dɔn dɔw ko tiɲɛ b'a fɛ dɔw ko tiɲɛ t'a fɛ an minɛ sira ma taa karamɔgɔ ma musa sigi n ko ma musa sigi olu de bɛ musa sigi kun dɔn tubabu sen tora arabu tora olu de bɛ musa sigi kun dɔn u b'a dɔn n'u ka ala ye ka dɔn n'u ka kuranɛ ka dɔn n'u ka taabolo ka dɔn n'u fa kanu n'u fa bonya o musa sigi a y'a kɛ u y'a k'u saba gɛlɛya mana ko la dɛ n'an ko moro b'a ni tiɲɛ cɛ ni mɔgɔw ko anw de filila ɔ musa fana b'a ni tiɲɛ cɛ dɔ ka bɔ k'a fɔ an filila musa ni seko fɔlɔ ɲɔgɔn ma mali kɔnɔ publiquement ko mɔgɔ ka bɔ a kalama fo ka delilikɛla a sɔrɔla mun nɔfɛ maliden yɛrɛ a b'a sɔrɔ 84 gɛlɛya de binna mali kan kɛra ɲɛna de y'a ye kababilen disa 84 o 84 o kaba donni ka bɔ Lomé port la ani port wɔrɔ la ka na Mali la an karamɔgɔ gouvernement yɛrɛ tɛ min sɔrɔ tubabuw bolo e ko k'o de di kelen i ka remorque i voyage kelen f'o ka caya ni tɔw ta wɔɔrɔ ye musa fan fa ne yɛrɛ la ni kɔni ye k'i n ka n jɔ ka n bolo kɔrɔ ka k'i bolo ne bɛ fɛ k'a minɛ tubabuw bolo min na ne yɛrɛ tɛ fɛ k'a di Mali yɛrɛ worogutigiw ma la ne bɛ fɛ gouvernement ka dɔ sɔrɔ gɛlɛya min bɛ ne na e ma hinɛ ne na e ma makari ne na diinɛ ko fana na e ma hinɛ e ma makari k'a fɔ e kan ka ni kaba in doni ka n'a di malidenw ma fu ka d'a kan e de ko an ma ko an bɛ ka jamana de mara ko nka ko fɛn min bɛ ka anw ni jamana mara k'o ye diinɛ k'e de bɛ ka diinɛ mara man kan se n'o de ye tiɲɛ ye diinɛ ko de ye nin ye gɛlɛya de bin ka jamana kan n'o ye ja ye o ja mɔgɔ sɔrɔla minnu y'an dɛmɛ e min y'o diinɛ ɲɛmɔgɔ ye e de kan k'o balo don di malidenw ma wa fo e ka remorque kelen sara min bɛ ka na diya ni tɔw ta wɔɔrɔ ye a ko wa min kɛlɛ tiɲɛ tɛ ye k'ale to yen a y'a kɛlɛ n'a cɛ ni musa tun ma kɔbɔ filimu dilan ni moro y'a tun bɛ 85 tɛmɛ musa ka sɔrɔ a y'a dɔn musa ka popularité yɛlɛnna a ye kɛlɛ ɲɛ u kana ɲɔgɔn sɔrɔ a ye dɔrɔn musa ka jate karamɔgɔ k'i ko ATT ma de k'o ka sentigɛ ni ko laban kɛ min sɔrɔ ko ko an nalen don ko jɔn ko an ka tila ko ne ma i ka kala a kɔnɔ a ko Amadu Tumani kɔni i b'i se cogo dɔ yɔrɔ in o tuma i tɛ Birisi Jalo dɔn i tɛ Birisi Jalo dɔn wa ni Birisi tun ma sɔn a tun n'a tigɛ ko joli kɛnɛ na e kɔni tun b'a dɔn su kana ko ka dugu ɲɛ k'i to i ma sigi ka ɲɛ fɔlɔ dɛ i tɛna k'a ɲɛ f'i ɲɛna ka ɲɛ sentigɛ ni ko laban bi n'o ta
gobi mota ya dena ndo ko jaman tarabe ya karamo ale rafuno min minu ga barala ay rabbulu ko abi ga minu kele bolu ga barala ka be rojno marok o tante ni sera ale no lu de ba balme ala ale no lu de ba su ko na ale do sigiro ba wala ba do ina ga ko ko fe shiru fu fana sigile ni bito num be be jama ba ka olu mo na so ko kale ba kata ale do sigi ba nye folo la ko anye kira bona to mun tora wolo fina anye minu were ko ni no ye an wura yali sherifu la de ma an fono ba Allah se fo ira olu ba Allah se bulu ba ko ne no ka nyena bo o kuma o de ye karsa ye ka bo malila to ye karsa haidra o don no sigile be dimi don nye be mo kala ko mo ka kalande de flou koro ni yaro ko ko no ka marako ba ga alayhi salam ba se so o de kama don no dimi ate ka ko ni ka jatto oh o bebe ga ke emi no pe wa senna minga mambulo kabako ya antega mi fa mo akora pe on kala ndo ma fo kala mo da on kala ndo awulu le me ka jo oh wara fala o tunu do na nyo yin sa fere kele be ba fo kiya wara be ta abene ngoda blood akataba anye ba tato ngwanye ba tato kadaka kele tono no fe kele den sivanso mi mora hijila arabu so mi ba kala ma fi kile do mi ta kala ma fi kile do gi kile do abu ga kida do constitution ya do ta o karsayi se wulu karsayi kunda ta o bela jele to ko re la wuli to ki kan yere mi ay jambo do fama wanya na fama wanya na fama khalifa auta da kwanye wala ko ba ta da kwanye wala ga an fa anya fiye gidi suka min kana da foila ko ko abu be tira wala de to kombo to do ko wala ege ha to da fo abe mu an fa ko bekere nya bi bolo awo ye ko robi doni sorokan do ko suwe dewum law ka ye doni de kala ka bolo do ci tabo tade do fo ga su mi ngi lo ko be to ni ma soma ke mo ke borani sira bi ajena o de ala e fa kana o sira jebe e kana o kletu atu wa mo do fe teriala anyabila ina ndew na nkara mo bi mo andu bado chama ta kalama ka ko to bu daga wuli teri bi hal minu go wa jaw ibila ma iri wa biya wa ka sanar da mutum ko kama wa biya ko nyama ima sai da bora ka bana gele gele ne ka ira malino na ka bisa ka pani e kamata ni fa kamata ka tla ka ira maldo ka bisa ka sai da ka bulo da ka no bet no ya mo no anye ire na idara ne ti ba bi sai la mo sai kire de wa biya kara de adode bele du de bisede de bere be boara kramo wa mi ngono ko mo kramo wa mi ko kramo muro haidra kramo na be den sigi fenga ko ne sigi fenga
karamɔgɔ caman bɛ degun de kɔnɔ o degunnen don hakili la k'u nisɔndiya u ɲɛkun na ni i ma karamɔgɔ ninnu lamɛn ni dusu ye a b'u ka ɲɛfɔli ma n'i y'a lamɛn ni yiri de ye n'i tilara dɔrɔn i b'i ta yɔrɔ ye ko ninnu bɛ joona i ka o t'an yirisi la u jɔra tugun bɛɛ kɔni ɲɛ b'u la n k'u jɔra tugun bɛɛ ɲɛ b'u la malidenw aw kɔni b'a ka fanga ta fan dɔn faama ko k'an bɛ sa saudiya dun saudiya dun ye o t'an ka mɔgɔw de ye dɛ a tɛ ko ninnu ɲini joona ka ban an ma taa yɔrɔ jan Haidara n'a dɔgɔninw n'a faw n'a tɔw bɛɛ lajɛlen an b'o fana bɛɛ yira an bolo baara b'an bolo n'o karamɔgɔ ko baara b'an bolo n'an sera o yɔrɔ la denw bɛ se k'a tɔnɔ bɔ diɲɛ yɛrɛ la a kana kɛ janfa k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ don ne de ye baba moro sɔrɔ n bɛ se ka n waso n'a ye fana n y'a kɛ i y'a kɛ an b'i sɔsɔ diɲɛ yɛrɛ la i y'a kɛ acteur principal i y'a fɔ an b'o dɔn i m'a fɔ an b'o dɔn i y'a kɛ nka est ce que a kɛlen kɔfɛ i m'a dɔn k'i tun bɛ mɔgɔ dɔn i b'o dɔn i ka ko kɔnɔ i ni Maroc ka teriya kɔnɔ i m'o sɔrɔ fo ka na se sotelema feereli ma hali bi i m'o sɔrɔ ko b'o ɲɛ de ma an fɛ Maroc bɛ kɛ e exploité de Maroc mago foyi tɛ e la e kɛra serifu ye o ba baga tɛ se Marocɛnw ma e kɛra fila i kɛra maraka i kɛra mɔsi ye o foyi tɛ se Marocɛnw ma e bɛ Mali de kɔnɔ ka cɛ ni maliyɛnw ko k'i maninkalama de ka d'u ye sini an b'i wele ko maninka i k'i ka mɔsi kabi kunu Marocɛnw bɛ k'e nɛgɛ k'i faso ci anw ni b'i ɲɔgɔn ye don min na an ko o kelen de an b'o de faamu a ko la e yɛrɛ k'i m'o faamu i nana tani kelen ko ni tani fila ko bɔra ka juma bɔ jɔko fila la k'o kɛ jɔko naani o ni seli fana seli tuma kelen kana ko wɛrɛ ta k'a don a la n'o y'a dɔnkilima yɔrɔ nin ye ka tila ko arabu ye min ɲɛfɔli min kɛ dɔnkilidala ta yɔrɔ ko kɔnɔ a ko kɔni anw yɛrɛ nana kɔnɔna kan anw sigilen bɛ k'i lajɛ sa an b'i lajɛ nka karamɔgɔ i b'a dɔn min nana an siga i ka ko in tɔ bɛɛ lajɛlen an siga kojugu yɛrɛ fo an taara siga ko yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen an ɲɛ de filɛ karamɔgɔ min bɛɛ kɛra yɔrɔ dugu kɔnɔ an k'o to yen nka i den ninnu si de ma bɛɛ na sira in bɔ Asan Jalo ka dugu karamɔgɔ an taara wasolo yaala ka ban de e ka mugadamu kelen maliden dɔ ka bɔ k'a fɔ yɛrɛ de k'i ka mugadamu tun bɛ wasolo gɔnna ni gɔnɲaga kusa ni basiri bɛ ni jalo fila Mali ni Laginɛ ni Kodowari wasolo kɔnɔ e ka mugadamu cɛ kelen karamɔgɔ aw ka ko in mana kɛ balimaya min e b'i ba balima sira bɔ dɛ nka an ma jigin la koyi an ma jigin la dɛ karamɔgɔw ko a fɔra ko ni fa ye sira min n'o ma k'i sago in ye kɔni n'o ma kɛ arabu ka ɲɛfɔli ye k'i k'a fɔra i ka d'a kan i ka ɲɛ tɛ se maa min ma i ka juguya de k'i sɔnna o ma i donna na n'u ye nin da don o don ko k'a kalan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko ka constitution di karamɔgɔ ne ko n ko n'a ye 10% sɔrɔ Mali la ka cɛ ne bɛ se ka ne b'a fɔ ka se ka 10% ni jiliba Mali an bɛ se ka voter o kama hali bi i sigalen bɛ wahabiya ninnu na ko tɔɔrɔ b'u la n'u bɛ jama fɔ on est 95% e b'a fɔ k'u bɛ k'an bɛɛ jateminɛ n fa n ti nɛgɛ ti jama e yɛrɛ fana b'a dɔn o dɔnni yɛrɛ kɛnɛ o fɛn min tɔgɔ ye ko
malien te 10%. On a manqué de célébrer. Ango abo fo femme ma ko silamaya. Aya ka fe ya ko ba ya dina. Malien de te 10% là. Anafa. Ye kamange. Kilisi mitunda kilisi ya kuma akaba de bana ni ne makaso ta. Nanga dole de la bana. Tuwabu ka barakele do de tuwabu. O tuwabu yake kuma nyana antu. Ango ni musika anga kufeto kuma fara no okarabi. Kuma yemi musika nyefo modu ni. Ko tuwabu bitaka to do tuwabu anga arme grima nyoro to kele do mali kono fo dire. Anake no lo ne tuwabu ka ministeri ko tsanga moro dumbe tuwabu yana ke tuwo do ha wanya moro na fangata moro ya ye ngolu bla ko kuna ka nye ko ngore blange o be se ka nye fo chugo do na moro ka nye ko ndilane ko ma koro ka nye fo mo du ya ye chugo minna Allah se daka moro tunya ye se ba mentale na le pie sans fait kele do bala ka de un kala c'est en cas de intervention na fara ko mo be na afla ye mi se wo boss ko na kele ro ko nyema ko dila o be so ale ko o mi se ko ro bala ni kasi ndige ko robe de bi na ni mami ni bolo kata ma da on mun goro e ma ka la zo an fa ya yi ni la dura ayo to no bo nga yo to no bo ani bire zero bulu bulu ano lu dara je ga moro ta fa ay jamana kala ay yel matu ba ya de olu fana ye fɛn da berevertu kan bɛɛ b'a dɔn dɛ kama ko san dɔw fana berebatɔ don nka an fa ka kilisi kaba banna ale ni tubabuw bɛɛ ka kilisi kaba banna ka d'a kan tubabuw de tun bɛ kɛ e manipule n'o ye e ka se ka bere n'u falen ko bɛɛ tun bɔ nka sen na bere yɛrɛ de cɛra kilisi ma pewu. Kera kilisi fana a fɔ kelen filanan irisiw y'a dɔn olu ni moro ka jɛ kɔnɔ olu peut-être olu ma yɔrɔ dɔ de faamu min tun tɛ moro yɛrɛ nɔ ye min tun tɛ jamanaden fanba nɔ ye o ko caman dilanna ka bɛn diinɛ de ma irisiw yɔrɔ bɛ sen na ka wuli koyi a tɛ cɛ jɛmu dɔn an fa wa y'olu dilan de k'olu ka diinɛ dɔn ɲɛ b'u la kɔni ko mɔsɛni digi ninnu o kama irisiw y'a dɔn n'u tun nana sen na ka diinɛ bɛɛ dɔn a tun bɛna ko in bila diinɛ ko minɛn kɔnɔ rɔ bɛɛ den yɛrɛ de don fa fɔlɔ janfa kɔni irisiw b'a dɔn ko nka u sigilen don k'i lajɛ ten nfa i ma arabu dɔn yɔrɔ bannen o dɛsɛli ye filɛ ka basa de wele k'a ka sigi waati sigi bɛɛ ɲɛna u bɛɛ y'u se n'u dama pewu ne fa sabali dɛ irisiw b'i dɔn kulu n'i sɔrɔla yɛrɛ la se i bɛ se k'a da wabiyaw don a kɔnɔ cogo min na irisiw fana bɛ se k'i dɔn o tun hɛrɛ ani baajɛ ka d'a kan e de ye fɔlɔ relation tiɲɛ u tun t'a ɲɛ sisan u b'o ɲɛdɔn e dun bɛ balo dɛ o irisiw b'o sɔrɔ kelen a dɔnni kɔrɔ b'u bolo o t'an ka wuli ka irisiw kɛlɛ ka bɔ yan a donna diinɛw kaman kɔrɔ cogo min na o t'an tɛmɛna ni Maroc de ye sen na a sɔmina ko irisila bɛ fɛ ka Maroc kɔnɔ minɛ ka fara Algérie ka a bolo dɔrɔn a taara
tondo la igele ko ibre magato maraku duro e maraku tato o tan fa be ka soro maraku sherifula olu bi sigle be jamana de ndala ni mi olu ga boya soro ni mi olu ga karama soro ni mi olu ta iran no olu yesira blaw do fe olu yere bi daka olu ye arabu mu ko olu ye arabu ko ta olu mu ma to na ko utara bi anga de sino mo wadi yere bulo mi se bo ne bulo yere ni mo bulo mi do to na gele mo o olu na la gire na sigi iko mi malion sigi le mu ga ma ba no fe to olu na lu sigi to la samina wa ta na to to ramana na fu yu ko to ta o ta jira ku sigi ko ni ere bi mi do e ba do ke be mi do on ba do git wai git secret akadi de agafa abise ka soro sem se ka soro gabe soro chuko kilimpe kana to ika do tuwa buka ererila kana to ika do arabuka dine ma hite malikono aba foka ba donga teme eka ma hite malikono aba foka ba kun islam ya dine kono e kun kerefe malikono kan ko balodi iye minun ke ayani so dia ika bolo dan goni barala ayanka ni so iye don so boka yirana ayanka ni so dia ga abansira de kadaka eki bolo da don so ko goni barala adu woto nga sira be na sira iye be na sira bosnie folo be na mo senna ibn nga boka ta ega ñene wonde nod la waaw ya wi fa boka mako sade se façon to ayam ko na fa de anga fa basiti man de morbi ya na ingini ngay ka ñu la am fa e bi yoro mina bi e fono bibliothèque do bibliothèque bele mali ma do fi ba ikanka sira di journaliste jama abina sigi bebi ka jini ga ka hakili ay ni ne ko ni kera ala do ne bi ni jini ga akina ke ba yo aya anga fa mali ay independence ta do bina do ko aya soro iye mu ba soro do ko mo ba soro anti ka si ko ni konga mali independence ta do bina ko be kera ko a be kera nyina wa a caman be i bolo tumbara ou bien sen tumbara ou bien i dak angaramo ko flade be no demna e ni gala na maki ba ci be ka fa nga ci do ni folo e bi yoromina anga ke kalo ubnya dogo ku ubnya sanko do ga do ta e ka sigi do ko malika ko arabu be arabu qur'an be arabu ka hadisa te malika ko le min kera iyere ka nyenya ami bugo wasa fulana mogo a chama abi nyugo soso aba foko anga fa abi anga bambana ka do ba foko ta ne ko ni tafo iba me ani taade ga yena abinga kono na fili tafo ko mogo sorola nyoro e ka kumana ka koroba ya e ka ko be nyoro dugu kono ati bongo na kama ko da abi sega ke o nga itu ga boka ye ko malmi kadaka antum bi kumani bi anga ko koroba ta ko mana ka mogo sega ba aga faso kan dora kan ni mun ka ta o ga serina kodo de yere kan du ko ayan ka ba aga jamana nyemgo atari kaso ani dora so ko amu ko ay wati amba ga o mi aya sebede ka yi sino na kuma na kwari abi na kene mo ko ba fili ko akuma na ka yi ba akuma bele ba ni emma fenye fo afo jamana tigini fo na ya yi fo ba fo ki ba kele mani asran ndi ka kele nya kana ni fo sino aye kam ko do fo tiere la mali famba daga fay mai wa ayo mo ko ni beyi toy ngane ga fa
ni ye tubabu nafolo mine kadaka tubabu aye avance dima a ñaama i yere taado ko avance do yani marché ko kadaka kono umi baba morgo kele ede avance mine war ceera pour ceera bobu yaatu bobu de no wat iga baba morgo kele antaji o sinna ima ye kira tulongeri la aye ibe kakake français wardi kira ko no de warni ayamine français atarasi mina yi o yaadi libane demisay ma tara da ma saudiya wi so tiaani ma ye warni ko fo a jera ayabla ka boro ko na marla ko atado adirama bolo ane bolo ko mo wudi dina shaw kira ya hamadi ka baba ya kira ko kitina ni wari akwati aya tubabu ko aya ko mamma ko biile ambini kay gardi le hamadi ka baba ta sa hamadi ka baba ko ni ay warmi soro warmi nambara le gonga kara warmi nambara ko arabi saudi kana kala mo segana ne kango buta ko war ko ma dini so fa ko jalo ko kango buta ko war abi so bado ko non garu malikara erbe pligi silami gi mona yi soro na yi soro na mamma ni ngai be be jo ko ko ti be ka ji amene ka gardi okuma ako hamadi ka baba i kunkorota Bamako i kanga avion nga wari tebe to abina dina ma fanga do kono anga kiram anga wari dangi folla rasul aji ndolo janga so ayo amabbe hamadi ka baba amabbe ako ya kira mere fono garake itu na yo fo kira yo timu ko toro aya fo baba sise mabajana aya ko tuba kama mini misiri to kira fono yaki ka peri ta ko bi ko ni peri e kam misa ka tele ko ba to de ko la yoromi amade ga baba ma famu abe fega kira ye bara kele ni ke ka to tuba bu teriyala ka baba morbo mine ka ko non la tuba bu kele la jaabi ka ko tunyata ala ko ni amma fo toñate kelala de kasimi ye min fo bi toñado accord colonial 11 accord colonial ko hadi jamana be ministre tutta kasimi ya kele ma boara mali de ben sotira nga sera arabu ga kele doro ma kele doro ka subvention boy jila doro u fule ka wuli ka banka wuli robbe bi ko ike ko mi te foni kalama hopital la bay ka blode kono ka yefi na faro badde afu hay sen ne mi soro abene bo mbato gadde bolo na do ma sika jamfa ala ka kele to ko ne hayatu ala bulu fu holo to way male anga male makara daga fa am mi ni fani do sino wo habiya o bitlak yi soro to ko ambado ko ka do nyoro bi ko ga kan i sendo wo habiya ka sendo nambara tawdo jam fan do uba feka jamana dem pamba yela maka arabu yi kubla arabu ka hakki ko e ko ni katani abi jamana yela ka sidi ko yo wati ko non tani abala wala mani jamana wuli ka jo asesa ko be nyagami ka do mo ko rabu buka do du madro ko sogo sogo anu ka nasongo nofe bisogo ko be ka uyere foso e ko ne ambado e commerçant do kina son foso ka tiye e ka sibile gena de façon tiena e de ka commerce kini e ka de ka commerce e ko ne ba donc ni samina wa tana anga fa kana fili taxafa na sidna de an fana karamo an nya ñini fe baba muro tala ita fana sidna kana fili tafana de nan sere amanjo ko makle damba kle seba kle fama kle ko sira kle jo kle so kle yan fe juguni yan fe mo yan ko juguni yan ko mo
n'a ye den o den ye a k'a dɔn k'olu bɛ fa dɔw ni ba dɔw de nɔ olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw ko an ma se ka don min na an b'an bɔnnaw nɔ na minnu y'an to yan an bɛ ka minnu nɔ bila o diyara mɔgɔ min ye o y'an ka tɔɲɔ ye o ma diya mɔgɔ min ye o y'an ka tɔɲɔ ye n balimakɛ n balimamuso karamɔgɔ ko an ma de ko n'an y'a ye don min na an n'a ka nbamuru n'a ka tubabu marifaninw jɔlen dɛ k'an k'a yira a la dɔɔni de kɔnɔ k'a fɔ ko aw ni kelen bɛ ka marifa ta anw kama fɛn min an ni nbamuru b'anw dala fɛn min nɔfɛ ko arabu ko Alahu subhanahu wa ta'ala aw kanu ni a hinɛ min bɛ anw na o arabu ala kanu t'aw la ka s'o ma aw yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ min na c'est l'un des plus grands crimes a bɛ kɛ k'a bɛ ka arabuya ma 16e siècle hakili o ti ka se ka kɔrɔbɔ diɲɛ jɔnsi fɛ yen ko aw minnu bɔra bɔkolo baw la o bɛna kɔrɔbɔ aw de la cɛ an bi ko juguyara ne fa ma wuli ka ko i sen bɔ i k'a lajɛ dɔw kun bɔlen don i kana fili ta yɔrɔ la